m'o la sɔrɔ dɛ kura ɲini bana kura dɔ ye san dɛ ko dɔ ye bolo dɛ. Dalutigi ye nin wula, tiɲɛtigi k'i ni wula. Yiridumatigi ye nin wula, dalutigi k'i ni wula. Cɛlutigi k'i ni wula, musolutigi k'i ni wula, banabagatɔlutigi la mɔgɔ ye nin sɔrɔ kɔrɔ ɲani ni jugu. Majuru in na mɛ a dunuya kɔnɔ. Juru ni ɲɛ k'i ni juru le diya tɛ fɔlɔ titɔ ye sujɛlɛ bɔrɔ bɛ yɔrɔ nɔ ta farinya wagati. Kɔnɔ bɛɛ bɛ kɛ ni yɔrɔ dɔ mɔgɔ don mɔgɔ tɛ siran. Nka nin gingin ɲɛ ka ɲɛ kelen bɔ sisan mɔgɔ don ɲɛ ni wula ko denba bɛɛ boli ka wolo mɛ soma ka ca gingin soma o man ca kɔrɔtɛ tigi bara dɔgɔya biriki la ko bara dɔ k'i da gingin. Soma foli sere dusujana ɲani dusujana ɲani a fɔla ko bɔlɔkɔrɔ kiriba mɔjɛnɛ sanba kumatigi sanba o n'a tɔgɔ sɔrɔ ɲani cɛbakɔrɔ bɛ sa tɔgɔ de nɔfɛ tɔgɔ ɲini tɔgɔ bɛ mɔgɔ nafa soma man ca dɛ tuma n'i kɛra soma ye maaw b'i kɔrɔbɔ dɛ maaw b'i kɔrɔbɔ kana kɛ soma ye ten gansan maaw b'i kɔrɔbɔ mɛ n b'a dɔn tuma ni kɔrɔbɔ yɔrɔ t'i la parce que i ba sɔnna sori ka bɔ ma i ba sɔnna bugɔli ma i ba sɔnna k'i fa bonya kɔrɔbɔ yɔrɔ t'i la nin ye siranjan de ka ye adama fasa da la satula adama ani e ɲani aw bɔtɔ de ye nin ye a y'a sɔrɔ 200 ko san'aw ka kuma ale de b'aw jansa fɔlɔ i ka sabali ko. Kilo lajɛ o don yɛlɛ tun bɛ ɲini k'an bana dɔɔnin o ko ko fura tɛ laturu kɔnɔ ko mɔgɔ tɛ se ka furakɛ laturu la ne sigilen yɛrɛ la i t'a dɔn de walayi laturudala bɛ saraka dɔɔnin dɔɔnin fo k'i kɛnɛya a b'a ka laturu fana ni da bari mɔgɔ tɛ se ka kɛ laturudala ye n'i tɛ yiri dɔn o tɛ se ka kɛ o walayi yiri dun bɛ se ka ɲuman kɛ yiri bɛ juguman kɛ ne yɛrɛ mɔkɛ dɔ tun bɛ yen ko ko bantigɛ o tun b'a fɔ ne ɲɛna ko yɔrɔnin surumani ŋɔnna mun mɔgɔ tɛ se ka laturu dɔn ka tila ka boli fara fa o tɛ se ka kɛ. Ɲani dɛ walayi n'i ye dɔ dɔn laturu la i bɛ jate subagaw de fɛ. Ni ni laturu dɔnbaga ka kɛ ɲɔgɔn na ni ko yiri man ca fa cɛ bɛ taa lahara bari don o don a b'i saraka dɔɔnin. Buguri ɲɛ tulonkɛbaga ne bara cɛ a n'o ka laturudala tun Buguri ɲɛ tulonkɛbaga ko ale cayalen n'o tɛ buguri dɔw ka bara dɔgɔya. Laturudala kɔni tɛ se k'i sa dɔw f'i ɲɛna laturu fana ni na nka i bɛ sa sa min na a bɛ se k'o f'i ɲɛna. Laturu ko bɛ kuma ala ko de kan o tɛ wari tiɲɛmasa caman b'a fɔ ko tiɲɛden naani de tɛ se ka yɛlɛma tiɲɛden bɛɛ bɛ yɛlɛma fo n'a kɛra tiɲɛden kelen pe o ye o bɛ kuma ala de kan ala de ye kelen ye ala tɛ fila ye dɛ. Ɲani dɛ buguri tigi ye nin su dɔnni tigi ni su. N'i y'a ɲɛɲini kosɛbɛ tigi musa min filɛ nin ye o bɛ yɛlɛma n'a y'i diya i b'a yɛlɛma a bɛ kɛ adamaden n'a y'i diya i b'a yɛlɛma a bɛ kɛ sɛjo de n'a y'i diya i b'a yɛlɛma a bɛ kɛ alahu taala de n'a y'i diya i b'a yɛlɛma a bɛ kɛ nuhu de n'a y'i diya i b'a yɛlɛma a bɛ kɛ lawusɛnɛ ye n'a y'i diya i b'a yɛlɛma a bɛ kɛ melijo ye. A bɛna laban lawuseni ni ma o tɛ wuyali n'i ye dɔ b'o la fa ɲɛlen dafabali de don n'o tɛ ɲɛlen t'i bolo. Lawuseni de tɛ ka yɛlɛma dɛ. Ɲani le lɔnni tɛ bɛɛ bolo. An y'a dɔn yɛrɛ diɲɛ ko k'a bɛ laban. Ɲani le y'i ma ɲani le y'i ma ɲɛdunu ka ɲa ee ala. E ma k'i ɲuru fɔ ka mɛn. Soma ka ja k'i n'o kɔrɔ dɔgɔya. Kɔrɔkɛ tigi dɔgɔyara. O wasolonkalu de ɲɛdunu ka ɲa ee wasolon. N ko fura dɔ tun bɛ wasolon ɲa dunuya kɔnɔ. A tɔgɔ somɔgɔ sama de dunuya kɔnɔ. Ne y'i janfa somɔgɔ sama la dunuya kɔnɔ. I mana foli kɛ i ka so nɔgɔ don min na dunuya kɔnɔ o fila la i bɛ taa lahara. Nka somɔgɔ sama tigi kɔrɔ dɔgɔya. Kɔrɔkɛ dɔ bɛ wasolon ɲa bɛɛ ma nka ɲani ni wula a tɔgɔ bondile ni di ye o tɛ wuya fɔlɔ. Ne y'i janfa bondile na dunuya kɔnɔ i mana di si ko kunna i bɛ taa lahara. Sira tigi bɛ so. Ne kini so. K'a ta i yɔrɔ nin na ka taa bila mara i sibiri ne bɛ tɔɔrɔ yɔrɔ sɔrɔ la dugukolo la dɛ ne bɔra sɔrɔ dɛ k'i bɔra ɲɛnama la. Jibarani Solo n bɛna kuma kelen fɔ i b'o lamɛn. Maa min ŋaniya ka ɲi ni dunuya mɔgɔ bɛɛ i b'o dɔn han o ye bololabaarakɛla de ye. Bololabaarakɛla ŋaniya ka ɲi ni dunuya mɔgɔ bɛɛ ye. N'i kɛra soma ye ni tan bɛ mɔgɔ min bolo o bɛ na 500 bɛ maa min bolo o bɛ na n'i yɛrɛ se ye sɛfanden kelen o bɛ na mɛ somakɛ ŋaniya ye mun ye maa o maa n'a bɔra ale fɛ ale mago o tigi mago ka ɲa o ŋaniya ka ɲi ni bɛɛ ta ye. Fɛn fila bɛ diɲɛ kɔnɔ fɛn min bɛ yen min bɛ maa janfa maa balimamuso fo ka saya s'i ma a t'i janfa maa woloba fo ka saya s'i ma a t'i janfa o maa fila de bɛ tɛ maa janfa dunuya kɔnɔ i dan sɔgɔ zira ɲani mɔgɔ in nalen Amadu Jakite bɛ yan ka bɔ Kɔko Bɔlɔkɔrɔ Sedu bɛ yan Nɔntɔkɔrɔ mɔdenw barikada Jinɛtigi bɛ yan Sara ka bɔ fɔ Kucala Ntɔmɔgɔla Dirisa bɛ yan n'an b'a wele ko Sani Kunfila ɔ an bɛna mikoro di Kɔko Amadu ma k'a b'i dantigɛ. Jeliba ɛ bɛ ka ɲani nin fɔ kan a kalanne buguru la yan a karamɔgɔkɛ bɛ yan kura ma fɛn t'a bolo a ma nɔgɔlen nka ɲɔgɔn bolo ka kɛ a dɔn kura ma kɔni d'accord yanni n bɔlen yan bɔ karamɔgɔya min na ne ma kɔ bonya tɛ yen n'a ma min an kan fo n fa ta a tere ma kaman ka dugawu k'a ye a yɛrɛ lɔlen kɛnɛ kan maɲumako tɛ yen n'a ma min kɛ ne n b'a jansa k'a di Solo ma Solo n bɛ mali ju ni fatiya d'i ma an bɛ taa baro tɔ kɛ bon na walayi a kɛ sini sinikɛnɛ n'i b'a jaabi sɔrɔ i tɛna ala ma tɔgɔ min na k'i kɛrɛfɛ diɲɛ yɔrɔ i ye wuli koyi n b'a di ɲani ka barika kama mali ju ni bisimila ni fatiya n b'a d'i ma. Komi san ɲɛ man ɲi an bɛ mikoro di ɲani yɛrɛ ma a k'a dantigɛ n tɛ sanji ɲɛ man ɲi. Jeliba n bɛ bɛɛ fo mɔgɔ mɔgɔ y'a sen ta k'a da kala kan ka na tiɲɛ sɔnni yɔrɔ la cɛ fara muso kan an b'a bɛɛ fo min nako ye diɲɛ ko o ko ye ala kɛ bɛɛ ta ɲɛ i bolo i y'a faamuya. Ɲani ka kuma tɛ yan. Ne y'o de fɔ n k'an mɔden de don. Anw ka kalanden ye Tola Burama ye, Makurala Burama ye. O fana na kalanden ye Ɲani ye. I y'o faamuya wa? Donc bi halisa Jasola Burulayi de bɛ fo. N y'o f'u ɲɛna. U mana n tɔgɔla fɔli min mɛn, a fɔr'u ye o, a ma f'u ye o, o kɛ na. Ni fana wurɔ de tun ye Bulayi karamɔgɔkɛ ye, wurɔ de tun y'o cogo kelen na. Hali n'an ma ci fɔ a bɛ na. Zijina Amara tun bɛ yan, o tun y'o cogo kelen na. N y'o fɔ Burulayi ye, k'a fɔ Tumani ye. O don ni bi cɛ, an ma kɛnɛ sigi fɛnɛ, o ma tigi sigi ka min lajɛ. N y'o fɔ o la. Donc 3000 bɛ sɔrɔ halisa ka di Burulayi ma. Ɲani kan don, a faw kan don, a baw kan don, a n'a kɔrɔ n'a dɔgɔ. 3000 gɛrɛ bɛ sɔrɔ ka di Segu Kɔnɛ ma. Jeli mun bɛ yan, 3000 bɛ sɔrɔ ka d'o ma. Ali de, 3000 bɛ sɔrɔ ka d'o ma. I y'o mɛn? Atelier Media Mayiga, dasi 10,000 de bɛ sɔrɔ, o bɛ di Mayiga ma. I y'o faamuya? 40,000, o bɛ bila Solo ka ngɔnibara kɔnɔ. Ɲani fa n'a baw de kan don. Kɔrɔfɔ min bɛ yen, o de ye nin ye. Ko Solo ka ngɔni fɔ. N'an bɛ tagalen, an bɛ se o. Ko caman bɛ kɔfɛ, ni Ala sɔnna a ma. I b'a lamɛn. Jikɔrɔni Solo dalasi 40,000 k'o de bɛ di e ma. Actuel Media Mayiga dalasi 10,000 o bɛ d'o ma. Ali min filɛ nin ye, dalasi 3000 o bɛ di e ma. Jeli dalasi 3000 o bɛ di olu ma. Segu Kɔnɛ dalasi 3000 o bɛ di Segu Kɔnɛ ma. Dalasi 62,000 k'o de bi yan bi wulada in na. Solo e ka 40,000 filɛ, 40,000 bɛɛ bɛ bɔ ɲɔgɔn na yan dɛ. Mayiga e ka 10,000 filɛ, Actuel Media Mayiga. Jasola Burulayi ni jeliw dalasi 60,000. An bɛ 1,000 di ɲɔgɔn ma sisan, ne ni Burulayi taw tɛ tunu. Segu Kɔnɛ ani Ali dalasi 60,000, olu fana b'o tila ɲɔgɔn na. Ayiwa, a tɔ Lamini Keyita de ye sisan. Ɔ o ye Ɲani yɛrɛ bolo yan, o bɛ ɲɛnabɔ yan. Bi kunɲɔgɔn ko Sajo ye Segu Kɔnɛ sɔn misi la. Kayi dansɔgɔ.